Juma November kalo tile 14 san 2025 DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Ame wakati mna ina foko bi Salon international de la défense et de la sécurité ni o BAMEX 2025 yɛrɛ kɔni o bɛ senna an ka Mali jamana kɔnɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o salon belebeleba yɛrɛ kɔni kɛnɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ale ni an ka Mali ministre wɛrɛw yɛrɛ kɔni olu farala ɲɔgɔn kan arabado ni ka kuma Mali kunnafonidila ale ni diɲɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni la kunnafoniya Mali lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ko yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛ kun de walasa farajɛla jamana caman yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ ka kunnafoni kolon cari Mali kan k'a yira k'a fɔ ko min ye banbaci walima o k'olu kɛmɛ ni ka Mali yɛrɛ kɔni lakoro min an ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɔra ni ka nin kuma in kɛ Mali kunnafonidilaw ni diɲɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka farajɛla jamanaw ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka nin kuma in galontigiya Wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna maa caman y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali yɛrɛ kɔni kɛn bɛ jamana ye min dɛn bɛ kɛrɛfɛ yɛrɛ kɔni ko maa tɛ k'a lajɛ yɛrɛ kɔni nka an bɛ wagati min na o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ k'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye diɲɛ jamana caman olu kɔni bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka na investissement kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de kɔnɔna la arabado novembre kalo tile 12 san 2025 Biélorusie yɛrɛ kɔni ka entreprise délégation ba dɔ yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na ni entreprise délégation man kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali ka investissement ko yɛrɛ kɔni k'olu intéressé don ko la o yɛrɛ de kɔni o bɛ fɛ ka n'a lajɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Biélorusie yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛna na o kow yɛrɛ kɔni lajɛ ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka na investissement baw yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na arabado novembre kalo tile 12 san 2025 ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni taara bolimafɛntigi dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ ne ka marifa yɛrɛ kɔni ci ni bolimafɛntigi na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka bolimafɛntigi yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na n taara ka localité la ne yɛrɛ kofɔlen bɛ Gao région de kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Nigeria ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka banbaci walima o si lasonni ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la n'o tɛmɛnenw na min ye Nigeria ka fintigiliw ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Borno État la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigeria nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko opération ba fila nin yɛrɛ kɔni kɛra sebaaya ye Nigeria ka fintigilakaw bolo ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Nigeria ka fintigilakaw olu sera ka maa 86 minnu yɛrɛ kɔni kun minɛn bɛ otage la banbaci walima o bolo u sera ka olu yɛrɛ kɔni labila ale ni maa 29 minnu yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don suma ale ni logistique yɛrɛ de kɔni dili la banbaci walima ma ko Nigeria ka fintigilakaw sera ka u bolo da ni maa ba nin yɛrɛ kɔni kan ni opération ba fila nin senfɛ minnu kɛra Borno État kɔnɔna na araba tɛmɛnen novembre kalo tile 12 san 2025 Ghana faaba la ni o ye Accra yɛrɛ kɔni ko recrutement dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ walasa ka se ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni ta ni ka u don fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla yirala k'a fɔ ko recrutement in yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye maaw ye fɔɲɔgɔnkɔ nana tɛmɛ fo ka na ni ɲɔgɔn digidigiw ye ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 6 bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman yɛrɛ de kɔni jogi Ghana jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Salon international de la défense et de la sécurité ni o ye BAMEX 2025 o événement ba in yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni o événement ba in yɛrɛ kɔni kɛlen an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale bɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka Mali kunnafonidilaw ni diɲɛ kunnafonidilabaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ la Mali ka situation ko yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Abdoulaye Diop ni ale de an ka Mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni
hali ni Mali kunnafondilaw ni diɲɛ kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka nin kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ k'a kelen kun tɛ yen nɔ k'an ka gouvernement membre dɔw kun bɛ yen ni o ye an ka ministre de la communication ale ni salon yɛrɛ kɔni directeur ko min ye an ka ministre des affaires étrangères ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ale kɛrɛfɛ ani kunnafonidila ninnu ka nin kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni senfɛ ɲininkali fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ kunnafonidila nin yɛrɛ kɔni bolo ɲininkali minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana lakanako lahala yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diapo a y'o ɲininkali nin bɛɛ lajɛlen jaabi o ɲininkali nin yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banbaci walimaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ne ka na an ka jamana kɔnɔna na o kun bɛ ka kuma o kow kan ale ni ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko ni kow yɛrɛ kɔni ma taa o taabolo yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ko o bɛ bin min yɛrɛ kɔni kunnafonidila nin y'a yirala k'a fɔ k'u ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan ɲininkali nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jaabi la min ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni hali bɛ walawalali kɛ nin ko nin bɛɛ lajɛlen na Abdoulaye Diop ni ale de an ka Mali ministre des affaires étrangères a ka kɔrɔfɔ la ko ɲa o kɔni ye Mali de wa basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ Mali jamana kɔnɔdenw na Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Bamako ye k'o lakorilen tɛ ko Bamakɔkaw yɛrɛ kɔni b'u ka taa ni ka seginw kɛ localité in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lafiya la ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ Abdoulaye Diop bɛ tila ka sinsin a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko BAMEX 2025 in yɛrɛ kɔni ko o ye cikanba de ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali jamana bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'i y'a ye k'a fɔ ko ni événement ba in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ yan nɔ ko ye cikan gɛlɛn ni ka ɲɛsin diɲɛmɔgɔ ma a y'a yira k'a fɔ ko ni salon belebeleba in yɛrɛ kɔni kɛli an ka Mali jamana kɔnɔna na ko b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ko u bɛ ka ɲɛtaga yɛrɛ kɔni ko événement in yɛrɛ kɔni organisé ni minɛnw ye jamana 15 bɔyan kɔ olu bɛɛ lajɛlen ka représentants yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'u ka représentants ye u ka ministres ye k'olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko généraux fo ka taa se responsable baw yɛrɛ kɔni ma opérateur baw minnu bɔra Farafina, Asie, hali ni Europe jamanaw kɔnɔna na k'olu ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka u sen don ni événement ba in yɛrɛ kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen b'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali k'a bɛ ka ɲɛtaga min wagati min na i n'a fɔ ko bi ministre des affaires étrangères a ka kumaw kɔnɔna na a b'a jukɔrɔma don k'a fɔ ko ni salon événement ba in yɛrɛ kɔni kɛlen an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali ni a partenaires yɛrɛ kɔni cɛ jɛw sinsin ni o ye Turquie, Russie hali ni jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni Mali partenaires an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Abdoulaye Diop ale ka kumaw kɔnɔna na a da bɛ se an ka jamana lakanako lahalaya hali ni karibanko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Mali État k'a mago tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana wɛrɛ ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka b'u ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛna na Mali jamana dɛmɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali jamana yɛrɛ kɔni jigi dan bɛ a yɛrɛ kɔni ka jamana finitigiw yɛrɛ de kɔni k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni na fɛɛrɛ sɔrɔ an ka problèmew bɛɛ lajɛlen na k'an jigi dalen tɛ maa si yɛrɛ kɔni ka finitigiw k'a fɔ k'olu de bɛna na an ka problèmew ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna na k'an jigi yɛrɛ kɔni bɛ an yɛrɛ ka finitigiw de kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko an ka finitigiw bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya in na fɛnɛ nka o n'a ta o ta min an ka Mali ministre des affaires étrangères n'o Abdoulaye Diop a ka kumaw kɔnɔna a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Mali partenaire dɔw ma ni o ye Russie, Turquie hali ni Chine yɛrɛ kɔni fo ka taa se Mali partenaire wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ko min ye Mali ye k'a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin nin ma ka d'a kan ko ni jamana nin yɛrɛ kɔni ye Mali dɛmɛ wa o ye Mali jukɔrɔma don fɛnɛ ko ni jamana nin yɛrɛ kɔni sɔnna ka Mali yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don a ka se ka a ka nin gɛlɛya in yɛrɛ kɔni kɛlɛ a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin citerne bolilaw opérateur économique fo ka taa se an ka Mali finitigilakaw ma a bɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo u ka cɛsiralen n'u ka jamana kanu yɛrɛ kɔni na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako lahalaya ale ni carburant ko yɛrɛ kɔni ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni bɛ ka don o kɔnɔna na ko wa halisa jamana in yɛrɛ kɔni bɛ continuer ne ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ɲɛtaga ka don nin ko in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni carburant ko crise ye ka dankari u la jamana in kɔnɔna na hali a tɛ mɛn Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko carburant ko crise in yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ de kɔni kɛmɛ ni k'a kɛ kɛlɛkɛbere ye ko wa maa wɛrɛw yɛrɛ de kɔni kɛmɛ ni ka nin ko in commandité ko o bɛ ka nin ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ u ka laɲini ye laɲini wɛrɛw yɛrɛ de kɔni an ka jamana kɔnɔna na a bɛ sinsin k'a fɔ kura k'a ka danaya yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali autorités kan a y'a yira k'a fɔ k'ale dalen don a la fɛnɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye carburant ko crise in ye k'o bɛ ɲɛnabɔ ko wa problème fɛn fɛn wɛrɛ bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'ale dalen don a la k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛnabɔ ko wa a dalen don an ka Mali autorités la fɛnɛ k'a fɔ k'olu bɛ se ka nin gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka bɔ jamana in kɔnɔna na a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ka sanga ni crise in yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw ye kow faamu wa u sɔnna muɲu yɛrɛ kɔni ma ni crise in kɔrɔ ko wa ale b'a da diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko i n'a fɔ
diɲɛ kunnafondila dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ cogo min ko min yɛrɛ kɔni Bamakɔ ye k'u lakorilen don Banbaci walima dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ye k'a lakorilen tɛ wa Bamakɔ yɛrɛ kɔni lakorilen tɛ ko Bamakɔkaw yɛrɛ kɔni bɛ yen nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa i ka ciw yɛrɛ kɔnɔna lafiya ani lakana yɛrɛ kɔnɔna na ko hali n'i y'a ye Bamex yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ yɛrɛ de kɔni ko min ye Bamakɔ ye k'o lakorilen tɛ ko n'o tɛ n'o yɛrɛ kɔni lakorilen kun don min ye nin jamanaba nin yɛrɛ kɔni olu tun t'u ka représentant bila ka na an ka Bamakɔ kɔnɔna na ka na u sen don nin événement ba in yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Arabadon Novembre kalo tile 12 san 2025 an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ko ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni Biolorisi yɛrɛ kɔni ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna na a la k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna Biolorisi ka délégation min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye Biolorisi ka ni délégation ba in yɛrɛ kɔni ko délégation in yɛrɛ kɔni maaw yɛrɛ de kɔni Biolorisi ka entreprise baw yɛrɛ kɔni entreprise ninnu caman yɛrɛ kɔni bɛ baara caman yɛrɛ kɔni kɛ entreprise ninnu ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛ boli secteur minnu kɔnɔna na o dɔw ye lakanako kuranko hali ni a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ kɔni ko Biolorisi ka ni entreprise ba minnu yɛrɛ kɔnɔna na olu caman yɛrɛ kɔni ka entreprise bɛ ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni dilan diɲɛ kɔnɔna na Biolorisi ka ni délégation ba min yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna a yirala k'a fɔ k'u bɛ mission dɔ yɛrɛ kɔnɔna o mission yɛrɛ de kɔni bɛ tali kɛ u bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka se ka n'a lajɛ u bɛ se ka na investissement yɛrɛ kɔni kɛ domaine minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔni ko investisseurs étrangers yɛrɛ kɔni k'a ka di olu caman ye ni ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka se ka na u ka investissement yɛrɛ kɔni kɛ yan nɔ délégation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Biolorisi ka usine ba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka représentant yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Biolorisi ka nin usine minnu yɛrɛ kɔni ka représentant yɛrɛ kɔni na o usine yɛrɛ kɔni bɛ baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ o dɔw ye transport lakanako énergie ale ni ingénierie mécanique yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni Biolorisi ka délégation yɛrɛ kɔni ko entreprise minnu yɛrɛ kɔni nana a ko yɛrɛ kɔni olu caman yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ ni secteur ninnu de kɔnɔna na ko ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye k'ale kelen yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ a ka cabinet membre yɛrɛ kɔni caman kun bɛ yen API Mali ni o ye agence pour la promotion de l'investissement au Mali yɛrɛ kɔni olu ka directeur kun bɛ yen fo ka taa se an ka directeur national de l'industrie yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko nin maaba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Biolorisi yɛrɛ kɔni ka nin délégation ba ni ɲɔgɔn cɛ la u ka se k'a lajɛ cogo min u bɛ se ka na investissement yɛrɛ kɔni kɛ Mali domaine minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na min ye feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye a y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ka na ni investisseur ba nin yɛrɛ kɔni kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na wa a y'a yira k'a fɔ ko ale Musa Alassane Diallo ka département ma fo ka taa se an ka jamana kɛnyɛrɛye baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Biolorisi ka délégation ma nin yɛrɛ kɔni ka baara la walasa u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ Mali hali ni Biolorisi yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni na jamana fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ u bɔ fan sɔrɔ a la Biolorisi ka entreprise ba minnu yɛrɛ kɔni u ka représentant yɛrɛ kɔni bila ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka se ka n'a lajɛ u bɛ se ka na jɛɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni Mali yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o entreprise ba nin yɛrɛ kɔni ka représentant la a yirala k'a fɔ ko entreprise min yɛrɛ kɔni kun bɛ o dɔw ye usine de génie électrique de Minsk ni o ye usine ba dɔ yɛrɛ kɔni ni ale ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛnnen don transformateur yɛrɛ kɔni dilanni na usine EMAZ ni ale ye usine belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don camion bennu hali ni foroba bolimafɛnw yɛrɛ kɔni dilanni na camion ben usine dilan belebeleba min yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na ni o ye société Belazi olu ka représentant fɛnɛ kun bɛ yen a yirala k'a fɔ ko société Belazi maaw yɛrɛ kɔni bɛ camion ben belebeleba minnu yɛrɛ kɔni dilan a yirala k'a fɔ k'olu ka camion ben yɛrɛ kɔni u bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na o de ye mini kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na ko ani maa nin yɛrɛ kɔni bɛ ben minnu yɛrɛ kɔni dilan ben nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ don giriya bɛ se ka taa fo tɔni 450 de la ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min ye tracteur dilan usine yɛrɛ kɔni k'o représentant caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen an ka Mali jamana kɔnɔna na jama ninnu fɛnɛ cɛla a yirala k'a fɔ ko Biolorisi maaw yɛrɛ kɔni ka nin entreprise belebeleba nin yɛrɛ de kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka n'a lajɛ yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ u ni Mali yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la cogo min na ka d'a kan o y'a yira k'a fɔ ko ka na bolo di ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni Mali yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni minɛnba nin yɛrɛ kɔni dilanni ko la ko kow yɛrɛ kɔni ka di olu ye ni maa nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka
k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni cari ni ka na n'a ye farafin jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko yɛrɛ kɔni na u bɛ se Mali jamana yɛrɛ kɔni ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Mali yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni domaine ba ninnu yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi diɲɛ jamana caman yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye ko ale dɛnnen don kɛrɛfɛ yɛrɛ kɔni ko mɔgɔw yɛrɛ kɔni tɛ ka se Mali yɛrɛ kɔni ma nka an bɛ k'a ye k'a fɔ sanga ani wagati min ye jamana wɛrɛw ka délégation yɛrɛ kɔni olu bɛ ka na Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'a ka d'u ye ni ka na investissement yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min bɛ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma minnu fɔ ni o kɔrɔ de ye ko Mali yɛrɛ kɔni kɛn bɛ kɛrɛfɛden jamana ye k'o kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. Ko mobili bolila dɔ yɛrɛ kɔni fagara n ta ka localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Ngawo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wali mobili bolila kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara marimafɛntigi dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi seerew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni k'u nana yɛrɛ de kɔni ni ka bolimafɛntigi yɛrɛ kɔni ka mobili in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakori k'u kɛlen ni ka mobilitigi yɛrɛ kɔni ka mobiliw yɛrɛ kɔni lakori k'u sɔrɔla ka marifa yɛrɛ kɔni bɔ ni k'a cili daminɛ mobili in yɛrɛ kɔni na ko mobili in yɛrɛ kɔni chauffeur ale kun y'a essayer yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'a bɛ boli yɛrɛ kɔni ka bɔ marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka nin walejugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko nka min yɛrɛ kɔni marifa bali ye k'o kɔni ale sɔrɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ko marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni tilalen u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni na k'u bolila ni ka taa yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na an tɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu kɛmɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ nin ko yɛrɛ kɔni kan walasa ka se k'a dɔn maa minnu yɛrɛ kɔni nana ni ma kofɔlen faga ale ni ko min yɛrɛ kɔni a tugu nana cɛ in yɛrɛ kɔni faga ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o kunnafoniya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn nin yɔrɔ yɛrɛ de kɔni na an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya ale wa an b'a laɲini an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ko in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ka se k'a lajɛ yɛrɛ kɔni cogo min kiti yɛrɛ kɔni bɛ se ka tigɛ ni chauffeur kofɔlen ni a fagabaga ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw na ko Nigéria ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ Borno État yɛrɛ kɔni na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigéria Nord Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko opération ba fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye Nigéria ka fintigilakaw bolo ka d'a kan ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigéria ka fintigilakaw olu sera ka maa 86 yɛrɛ kɔni labila maa 86 minnu yɛrɛ kɔni k'u minɛ bɛ banbaci wale maa dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ jagoya yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ opération yɛrɛ kɔni senfɛ Nigéria ka fintigilakaw olu sera ka maa 29 yɛrɛ de kɔni mɛ maa 29 minnu yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnbɛn logistique yɛrɛ de kɔni dili la banbaci wale maaw ma Borno État kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigéria Nord Est yan fanfɛla de fɛ Nigéria ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra novembre kalo tile 9 tɛmɛnen de san 2025 opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Nigéria ka fintigilakaw ye k'olu ni banbaci wale maaw karila ɲɔgɔn na Dutkura localité yɛrɛ kɔni na k'o kari ɲɔgɔnna yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni n'u nana essayer k'u bɛ boli yɛrɛ kɔni ko nka u ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Nigéria ka fintigi bolofara dɔw yɛrɛ kɔni olu tugura banbaci wale maa ninnu kɔni ka u nɔna minɛ ko banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u kunda Magari localité yɛrɛ de kɔni kan ko min ye Nigéria ka fintigilakaw u tugura banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kɔ fo nin localité kofɔlen kɔnɔna na k'u talen nin localité kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maa daga sigiyɔrɔ dɔ ko yɛrɛ de kɔni bɛ nin localité kofɔlen kɔnɔna na k'u selen banbaci wale maa kan daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna min ye Nigéria ka fintigilakaw olu taara bɔ maa 86 yɛrɛ kɔni kan ni o maa 86 ninnu yɛrɛ kɔni caman kun ye musow ale ni denmisɛnnin fitininw de ko maa 86 nin bɛɛ lajɛlen kun ye otage de banbaci wale maa ninnu bolo min ye Nigéria ka fintigilakaw ye kabini u bɔra nin otage ninnu kan u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka otage nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana fɔlɔ o lakana yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Nigéria ka fintigilakaw olu sera ka saisie ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ o saisie ninnu kɔnɔna na u sera ka u bolo da marifaw ale ni mobiliw yɛrɛ kɔni kan minnu kun ye banbaci wale maa ninnu yɛrɛ de kɔni ta ye ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Nigéria ka fintigilakaw olu ye opération ba dɔ yɛrɛ fɛnɛ kɛ Mangada région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigéria ka fintigilakaw olu sera ka u bolo da maa 29 ka maa 29 minnu yɛrɛ kɔni kun ka baara bɛnnen don logistique yɛrɛ de kɔni dili la banbaci wale maaw ma ni État kofɔlen in kɔnɔna na ko mobiliw tajimafɛnw furaw dumuniw minnu yɛrɛ kɔni kun na taa di banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma ko min ye Nigéria ka fintigilakaw ye k'u sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni maa 29 ninnu bolo Nigéria ka autorité militaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni opération ba fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba
bɛ Nigeria ka fintigilakaw bolo ko wa Nigeria ka fintigi kelen ni ma to ni opération in na. Nigeria ka haut commandement militaire hale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria finitigiw yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiri n'u ka baara kɛ koɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ. A y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Nigeria ka finitigiw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye banbaci walima ninnu k'u si latununi ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔna na. Ko arabadon novembre kalo tile 12 san 2025 ko kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Ghana faba yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Accra ko ni kasara jugumanba in yɛrɛ kɔni dabɔra recrutement militaire ko dɔ yɛrɛ de kɔnɔna ni o kun bɛ ka kɛ Ghana faba la ni o ye Accra yɛrɛ kɔni ko o recrutement militaire ko in yɛrɛ de kɔnɔna maa minnu yɛrɛ kɔni kun nana u ka dossier bilali ko yɛrɛ kɔnɔna olu nana ɲɔgɔn digidigi yɛrɛ kɔni daminɛ ɲɔgɔn digidigi min yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan a kɛra sababu ni ka maa caman bɔnɛ a ɲɛna ale ni ka maa caman fɛnɛ jogin ko Ghana faba la ni o ye Accra yɛrɛ kɔni stade El Wak min bɛ yen nɔ ko ni kasara jugumanba in yɛrɛ kɔni kɛra o stade kofɔlen yɛrɛ de kɔnɔ ko wa kasara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 6 de bɔnɛna a ni na ko maa 6 minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni na ni kasara ko in yɛrɛ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kun ye candidat ye ni recrutement militaire ko in na ko maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna u ka ca kosɛbɛ wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni recrutement militaire min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ka o ko yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka o kɛ sukuyali kɛ yɔrɔ ye Ghana ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ min ye recrutement militaire yɛrɛ kɔni ko de kun bɛ ka kɛ El Wak stade yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen in bɛ Ghana faba la ni o ye Accra yɛrɛ kɔni ko recrutement ko in yɛrɛ de kɔnɔna candidat olu kɔni nana yani heure yɛrɛ kɔni cɛ ni heure yɛrɛ kɔni kun ye sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 ka sanga ni minute 20 de ye ko nka candidat ninnu yɛrɛ kɔni camanba yɛrɛ de kɔni nana stade yɛrɛ kɔni da la yani na heure yɛrɛ kɔni cɛ wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka na ni jatigɛba de stade yɛrɛ kɔni da la ko sariya minnu yɛrɛ kɔni kun sigin bɛ nin recrutement ko in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka candidat bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ko candidat ninnu yɛrɛ kɔni caman bɛ yen nɔ u ma sɔn ne ka nin sariya ninnu bɛɛ lajɛlen labato o caman yɛrɛ kɔni nana lajɛ k'a fɔ k'u b'u teliya yɛrɛ kɔni ne ka don stade in kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka na ni ɲɔgɔn digidigi o ɲɔgɔn digidigi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka maa 6 bɔnɛ ani na ale ni ka maa 22 yɛrɛ de kɔni jogin Ghana ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kabini wale jugu yɛrɛ kɔni kɛra min ye Ghana ka kɛnɛya ko ma olu teliya joona ne ka na maa joginnen ni yɛrɛ kɔni ta ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka olu furakɛ teliya la ko wa mesure dɔw yɛrɛ kɔni sigira sen ka teliya la walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ ni tora na ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ joginna ni ko in yɛrɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka olu bɛɛ lajɛlen somɔgɔw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya o ko in na ne ye Ghana jamana ɲɛmaa ye ni o ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ko kabini wale jugu yɛrɛ kɔni kɛra ale wulila joona ne ka taa 37 militaire hôpital yɛrɛ kɔnɔ ni ne docteur ba dɔ yɛrɛ kɔni Ghana jamana kɔnɔ na Ghana jamana ɲɛmaa ale kɔni wulila joona ne ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka taa i ɲɛ da banabaatɔ nin yɛrɛ kɔni ka ale ni ka taa u fari yɛrɛ kɔni ɲininkali kɛ docteur in na ko John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni kelen ma wuli ne ka taa docteur ba in yɛrɛ kɔnɔ a kun accompagné don a ka gouvernement membre dɔw fɛ ni o ye lafasali ministre ye Sénéko ministre ye ale ni lafasali chef d'état major hayla k'a fɔ ko Ghana jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni délégation ba in yɛrɛ de kɔni wulila ɲɔgɔn fɛ ne ka taa docteur in na walasa ka se ka taa banabaatɔ nin yɛrɛ kɔni fari ɲininkali kɛ ni yɛrɛ kɔni Ghana ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ne ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko ni wale jugu min yɛrɛ kɔni kɛra Ghana faba la ni o ye Accra ko kɛ mɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛɛ lajɛlen dusuma kasi wa John Dramani Mahama a b'a ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu ni tora nin ko in yɛrɛ kɔnɔ maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna k'o da yɛrɛ kɔni bɔ ni ɲɔgɔn digidigi yɛrɛ kɔnɔ na Ghana jamana ɲɛmaa a bɛ nɔgɔya da duwawu yɛrɛ kɔni kɛ o maa ninnu an bɛ wagati min na i n'a fɔ wuli ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma